Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔndɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔndɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi septembre kalo tile 15 ye san 2023 Mali kunnafoni jabarani na jabaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu bɛ k'an filɛ ni wagati in na an ka bɔlɔlɔsira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan kunnafoni ale waati selen ye a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye conseil des ministres tɛmɛnen na ale kɔni y'a yira k'a fɔ an ka laadala 22 septembre ni o ye an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya min ni ale ta ko 63 kun kan ka ɲɛnamaya an ka jamana ale kɔnɔna la a kɔni o ɲɛnamayali ni ka o bɔ a ma k'a sababuya kɛ bingani wale min ni a bɛ ka kɛ an ka jamana o kɔnɔna la banbagaci wale tigilamɔ olu fɛ n'a kelen no sababu ye ka maa caman ni ka olu bɔ u sigiyɔrɔ la a y'a yira k'a fɔ a musaka min ni a kan ka kɛ ka ɲɛnamayali ni ka o kɛ ko musaka ta ni ka a di dɛsɛbagatɔ ninnu olu ma. An ka ministre ɲɛmaa n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sukɛla Kokala Mayiga septembre kalo tile 13 tɛmɛnen ani maaba olu kɔni sigi ka kuma ni ka olu kɛ dɔgɔtɔrɔ Sukɛla Kokala Mayiga a ka kuma tɛmɛsira fɛ a y'a yira k'a fɔ ko anw ka jamana kɔni bɛna a ka finitigilakaw dagayɔrɔ ni ka a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ka olu minɛ an ka jamana o kɔrɔyan fanfɛla la ka kɛ ni sema ale ni banbagaci wale tigilama olu ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna ye ko jamana kɔni bɛna a seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa an ka jamana ale ka segin a yɛrɛ ma. Kunu septembre kalo tile 14 san 2023 Faransikaw ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen b'u ka seko ni dɔnko koɲɛw olu ma olu kɔni sɛbɛnfura ni ka o bɔ k'a yira k'a fɔ ko anw ka jamana seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ka taga se Burkina Faso ale ni Niger seko ni dɔnko tigilamɔgɔw olu ma k'olu kɔni si tɛna dɔnkili da u ka jamana o kɔnɔna la. Alamisa septembre kalo tile 14 san 2023 nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛnen ni sanga 30 ye wagati min na ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 17 wagati o ma an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni ye mugujugu 2 ni ka o tiɲɛ gozikaw olu fɛ yen nɔ mugujugu in yɛrɛ kɔni tiɲɛtɔ la kɛra sababu ye ni ka maa 2 ka olu bɔnɛ u ni na an ka finitigilakaw ta fanfɛla la maa 3 olu joginna finitigi gansan maaw ka bolimafɛn min kɔni tun bɛ an ka kɛlɛkɛcɛw olu nɔfɛ karagolɛntinɛ tigilamɔgɔw kɔni ye bingani wɛrɛ ta ka o fana sɛgɛrɛ o kɛra sababu ye ka maa 17 ni ka olu jogin karagolɛntinɛ tigilama 12 olu kɔni bɔnɛna u ni na u ka bolimafɛn sen 42 an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni ye olu bɛɛ lajɛlen ni ka olu tiɲɛ u ka kɛlɛkɛminɛw u ye olu fana ni ka olu minɛw la. Mouvement an bi kɔ ɲɛmaa ni o ye Fatumata Batuli Nyange ale sɛbɛn wari miliyɔn 5 ni ka o di Gumararuskaw olu ka ciden ma min ni ale kɔni nana yira k'a fɔ ko bingani wale taara ka an ka Tɔnbukutu bato min ni ka ale sɛgɛrɛ Gumararusu ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ olu ma kɔni t'u mago bɛ dɛmɛ na Batuli Nyange ale ye sɛbɛn wari miliyɔn 5 ni ka taga d'u ma walasa u bɛ se ka dɛmɛ ni ka o don u yɛrɛ ma cogoya min na.
kunu sɔgɔma septembre kalo tile 14 san 2023 Adama Jara ni bɛɛ ko ale ma ko Ben le cerveau ni ale ye mouvement debout sur les remparts cɛba dɔ ye a kɔni yirala k'a fɔ a ka kiri jaabiw kɔni olu bɔra kunu kiri tigilamaw fɛ a yirala k'a fɔ k'a bɛna san 2 kaso ni ka o kɛ san 1 a b'o kɛ datuguli kelen dɔ u bɛ o juru ni ka o don a la nin kiri yɛrɛ kɔni kɛra an ka sigida 6nan na. Kiri tigilamaw kɔni ye tɛgɛ ni ka o da Kalabankoro sous-préfet kɔrɔ ale kɔni kan ni o ye Da Keyita ye. Kalo damadama bɔɲɔngo sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la a nɔ kan a yirala k'a fɔ ko ale de kɔni kɛra sababu ye an ka pankuru jigiyɔrɔ kɛnɛ sira ninnu ko ka olu feere mɔgɔw ma ni a jɔ k'a kɛ so ye. Tigilamaw ka ɲɛmaaba ale y'a yira k'a fɔ ko banabagatɔ dɔ n'ale si bɛ t'i jɔ san 44 n'ale sigiyɔrɔ kɔni bɛnnen bɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni Golf ma an ka sigida 5nan o kɔnɔna la fɛn min ye virus dengue ye a kɔni yera ale la septembre kalo tile 9 tɛmɛnen sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛra septembre kalo tile 12 jaabiw kɔni bɔra a yera k'a fɔ ko bana in kɔni bɛ a la nka nin wagati in na sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la a fɔra ko ni muso in kɔni ka ale ma bɔ an ka jamana kɔnɔ ni ka taa Burkina Faso kaw olu fɛ yen nɔ ko b'a yira k'a fɔ ko bana in kɔni yera maa kelen na an ka jamana ale kɔnɔna la yan nɔ. Septembre kalo tile 12 san sɛnɛkɛlaw ka taga se a bagangɛnnaw ma olu kɔni sigira ni ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔn bolila fɛn min kan o de ye ko bagangɛnnaw olu ka u ka bagangɛyɔrɔw ni ka olu dɔn samiya kɔnɔna in na k'a sababuya kɛ n'u y'u ka baganw ni ka a gɛn foro kɔnɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka tiɲɛni don sɛnɛkɛlaw olu kunna. Bingani wale min ni a taara k'an ka Tombouctou bato ale sɛgɛrɛ Gao ani Tombouctou olu ni ɲɔgɔn cɛ a yera k'a fɔ ko fɛn min ye jamana caman olu kɔni ye tasi bila kɛ ni ka taa an ka jamana ale yɔrɔ la ka tila ka ni bingani wale ni ka ale kɔ o jamanaw bɛ tali kɛ fɛn min ye Sénégal la Niger ka taa se Russie États-Unis d'Amérique Algérie ale ni Danemark ni Iran ni Mauritanie jamana dɔw yɛrɛ y'u ka cidenw ni ka olu bila ka na nka maliyɛndenw kɔni bɛ ka u yɛrɛ ɲininka ko fɛn min ye Union africaine ka taa se CEDEAO ma olu kɔni ma tasi bila kɛ u ma tila tuguni ni ka ni bingani wale ka ale kɔn. Septembre kalo tile 12 tɛmɛnen collectif pour la défense de la république ni o ye CEDER ye olu y'a yira k'a fɔ olu ka ɲɛma ni o ye Mohamed Yusuf Bachili ni bɛɛ b'ale dɔn Arasibasi la Arasibasi kɔni u ye ale bɔ an ka faba kasobonba o kɔnɔna la nɔ ni ka a bila ka taga Kulukoro kasobonba o kɔnɔna la nin kɔni kelen do jɔrɔna ko ye Arasibasi n'a nɔfɛmɔgɔw olu bolo min n'u y'a koɲa ta ka a yira diɲɛ seleke naani maaw olu la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Arasibasi kɔni bɛ kasobon kɔnɔna la kabini mars kalo tile 13 tɛmɛnen san 2023 a dokun kɛra fɛn min ye o de ye k'a y'a yira k'a fɔ an ka ministre ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Bubeya Mayiga ye Ala ma hinɛ n'a la ko ale kɔni ma sa a yɛrɛ ma ko maa de kɛra sababu ye ni ka a bonɛ a nin na o kɛra waleya min ni maa bɛɛ lajɛlen kɔni ye i yɛrɛ ɲininka a koɲɛw la. Coordination des mouvements associations sympathisants CMASI ni o ye Mahamudu Diko ale ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ko k'u bɔra kalama kunnafonidilaw ka sira fɛ k'a fɔ ko bingani wale taara ka anw ka fintigilakaw olu sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa an ka bato a kɛra septembre kalo tile 7 ka taa se septembre kalo tile 8 ma san 2023 k'olu kɔni bɛ ni bingani wale ni ka ale kɔn u ye dɔw dɔn ka taga maa minnu bɛ yen nɔ ni olu tayana u ka denbaya olu yɔrɔ la maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu joginna ka bara nɔgɔya kɛ olu fana ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa ɲamɛkaw ka jamana o kɔnɔna la kunu septembre kalo tile 14 u ka ministreso bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli ma bunatigɛ sɛbɛn min ni jamana b'a d'i ma i ka taga diɲɛ seleke naani fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'a ye n'an k'o ma ko passeport diplomatique u ye passeport diplomatique 992 ni ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni annulé ni wagati in na. An bɛ taa dolanci bunakun kan yan'an ka kunnafoniya ka o datugu stade olympique Alassane Ouattara DPMP ale kɔni jɔra sefawari miliyari 143 la min ni a kolomo karila octobre kalo tile 3 san 2020 yan'a ka datugu kalo 13 o kɔnɔna la k'a sababuya kɛ k'u ka pelouse kɔni ko o tun man ɲi nɔ u y'o baaraw ni ka olu dabɔ musaka min don o tɛ jɔ fo sefawari miliyari 20 o bɔɲɔngo la nka nin wagati in na halisa an bɛ se k'a fɔ ko nin dolanci kɛnɛba in kɔni ale ma se ka dilan ka ɲa kosɛbɛ tile 122 o de bɛ ani Coupe d'Afrique des Nations o tani cɛ. Mali
kunnafoni jabaran la jabo aw kulo garzekra ni kunnafoni damarma de bi ni ga daw kelengela bela jelen kulo kan tunga lafiya de nga kunnafoni ale jukura madondo bayi tunga lafiya ko ka da bela jelen kulo kan ka fo ko terrain ni be ale bulu barangoran kaw fi no terrain yim sifa wari million nani ane wa kema titre foncier 15/20 ibse ka dogo ko sara kalo euro war kema duruni bi wolon fla ani istaba o be kalo tan ani flama walma kalo tan shin ko na euro war kema sabani bishigi ani flani kla terrain sara la terrain papier bi kite e mo mi fana be no ko ni wakati na terrain bi bulu se ka joron kilen ka ba ibse sino tunga lafiya ale ka tona ni oye parier autant war la sa villa simple ale million muga ani wore aton wari euro war kema duruni bi wolon vlaye femi étage million binani ani fla ale ton wari euro war kema wolon vla ani bisheki no be feka auto sebe ala sa anga nega jur sira 72 18 42 47 appartement ko kadi e mo mi fana tunga lafiya na appartement ke banangoron kaw ulu feno appartement ale ye million muga ani nani ba dogo sara kalo euro war kema wolon vla ani muga fuka ta se sa nani o ma tunga lafiya na tunga nge ulu lafiya likama au kambe tunana tawla kuna fonu kura ulu keneka